deme mi kunli kado silama ya do ki mabo jola ido ni kele men kono ni make ye ko fuladi ki mayele adamadenu ya daji tu ma wona sonne ala ko sedo men atu yataro egalo mengo egalo ngamo mema jiba lego jiba ko yate furkaliya jiba silama ya torote kalikaba torote ne ma se jiba torote la oro ne mo le to sufe kamulo ihina le na jiba ifa gara loni na lufe ifa kabale ikera baraka mo le di furkaliya kono jeli muso fola men kan ne mato dina bararo kabale muso dini ni menu kama solo ni ne kana ka tubila naamu ne da tubile ne mo ga fola kafiri le mako akatubi ne manden ka te kafiri di de naamu ye islamin kan konta wala sila o ka te mo ko kafiri di ne te kafiri di de be nasla bla bo mbo bla wuli karamo solo ni mo kan ka tubi naamu oh solo si di be ni mo kan ka tubi naamu malgré ko ba da tege la dina kuta ko ba tege colonel Mamadi ka kuta wodi tigi duye la dina Mamadi ma weekend ministry di ama ayre ma wilo ye wi arna kela dibido ka 50 millions ni fen mina wila nyo kala ma ne ko no Mamadi tola no te Mamadi la sraka bo tola kramo ni mo kan ka tubi ele kan ka tubi de ma no betoy i baflan kramo solo baflan wile woni ne la nyon ka i ka fu ila jombene dodo ba nta fonko mawulidi parce que était mawulidi kela ima ita kela loma i ka fu ila jombene dodo ko mogo kuti la bitrans na wakeme o ko wi bekisi ko bema mogo i banko de la bitrans na kulum fidira o mogo idi batema ki la bitrans na nto ay kuna wakeme o ko di alale ma ba ko di joma i ka dotala misikina jontre Chaya fe o irana. Oui to la jido. Ki la bitranto ay kuna. Solo sidibe wi ni kunko e marikiama. E to bi folo. Solo sidibe. Muso koronelu. Menu balo setaye. Woine woni ne lala nyugon kanka woni ne na de ko adie solo ma ido mine ite madoya ite miri ite takasi. Ite hakili jagapo. Ido mine ido fraiku ko layla économique ko nurdin islam Allah krama solita wudin dila alama de ita dila ma fio ye wudo keladi ni mo kan ka tubi kramo ye le kan ka tubi tubi folo kramo ye tubi folo ne ko sitoyi ni tasitado Bouti Neslado. Na dia di la radio feneye. Aïe ne la cassette jouée. Na ma dia la radio yi. Aïe ne la cassette jouée. Kramo solo. Mandenkai ko. Ko sama sanji na la wati mi o ka tele le suna ke dia sumale. Sama sanji digila le nyenge mburo sumale. Kramo solo ila radio ma lot ma mena kanka o ka tele digiba ko la cassette la mena. Ila radio ju moronyo digiba ko te kodo. E la radio ju moronyo. D'ailleurs nimba na cassette fena mi la radio là comme plenty porti la radio parce que ay kaka ka musique ici joue ay kanka besrali ay kanka besrali nay mo lo hakedi mo fayi yura bla kala sam marina kabako ay donc ici joue la radio là normalement be kan ne kasra tigilue ay non la cassette joue men ke mo jate min le kana ne la cassette la la radio là e ko droit sra ne hakay kono itanta uduma Chanta odama sesa. Nta uduma. Nta odama. Yeni la tubi tan sraduma. Eko ke srama di e balula kafiri balula. Betre kuma. Mbenoma. Mais makun kramo, makun. D'abord il était islamay fait, ni islamay était wanya keleno, a été signa keleno, a été dalinya keleno, ba e kuma la place là. Prévu mbolo, mo lui mbolo. Mais nous déplacer d'accord souci ko kure malé. I ka fo kure malé ku banto le da wala le ko sanji bena 666. De wodi si bona tellement que Dambagati kuma kan fait, dali mari milon, ati kuma kan fait ya dugu le di. E banko do la i wona ku la bazandri ki be boy ni débarder ki si tafia tiki luka tafia taki ma. Itra flami ma ko Musa. Musa o body ko basi le bateau. Ko tu basi tiki le ko parce que tu n'as pas fait tu n'as joko le do. Musa o ka yele eni jotiki ka sa e fenandi.
Ni mana sanji ko la fana bɛ san. Karamɔgɔ jotigi ka fisa i di. Karamɔgɔ dalu ne bolo i ma se ne ma se i lɔgbɛ dɔn ne lɔgbɛ dɔn n bɛ san na i tɛ se ne jigiba ne bɛ se san na i tɛ se. Ni wuye b'i bɔ an bɛ san na. Karamɔgɔ ma ko nin fɔ ma kuma nin tɛ fɔ hali bara e la lɔ dɔlɔ fi lɔ solo ne lɔli i ba ne jɛbi n b'i da fara i ba ne jɛbi n b'i da fara wa n b'i to yen mɔgɔbaya kosɔn n b'i to yen n ba kosɔn n b'i to yen n kɔrɔkɛ ɲuman kosɔn n b'i to yen mandenkaya kosɔn parce que ne jɛtigi lidi n'i ye min yɛrɛ lɔn ne kan ka de lɔn n ɲana n k'i tɛrɛ n welela le ka nali karamɔgɔ Solo ja e ka jiba fa lɔ e ka jigiba ba lɔ e ka lɔ k'i la jeli le wudi ne ba dɔgɔnin k'i ma tɔgɔ ka kasɛti k'i wara sɔn jeli la i la malobɔrɔ kelen min ba kɛ ne fa lalu ma wata i la malobɔrɔ kelen min ba kɛ ne fa lalu ma karamɔgɔ Solo wata n'o tɛ hali sɛgɛ i kɔnɔ parce que ne ba dɔgɔnin k'i ma tɔgɔ ka tɔgɔ d'i ma o ka sɔrɔ i ma kɛ tan k'i kɛ suna de quoi karamɔgɔ Solo i bonyalen n'o de e fa ka ko to Jansumana Keyita la e ba ka ko to Jansumana Keyita la karamɔgɔ Solo e k'i fa badamugu minɛ k'o bila kaso la karamɔgɔ Solo e ta tubi fɔlɔ i t'i yɛrɛ dɔgbɛ fɔlɔ e ni ile kuma mɔgɔ i kan karamɔgɔ Solo i t'i yɛrɛ dɔgbɛ karamɔgɔ Solo i ye jinɛ wurudi le la i ye jinɛ wurudi le la parce que Alpha Condé ko ko ka coronavirus fermé ko mɔgɔ kana bɔ mɔgɔ kana dawa kɛ i k'i yɛrɛ kɛ kunkoloba da Alpha Condé k'i minɛ k'i datugu Mamadi Doumbouya na i k'i profiter k'o kɛrɛfɛ ko wulen tɛ dɔ tɛgɛ Mamadi Doumbouya kɔ fo i b'a y'a kɔ n'a hakili ma da i ma bɔ a la n'a hakili ni Mamadi Doumbouya hakili ma di a i ma bɔ a la a ile karamɔgɔ Solo ma bɔ ale la parce que tant que a i di dɛ ka ko dɔ la dan ko wulen dɔ bɛ tɛgɛ la ɲinɛ o kɔrɔ le k'i mandi danbaga ye mandi danbaga ye karamɔgɔ Solo musokɔrɔba y'i kɔ u i ma ko ɲalen ta i tɛ u i ma ko ɲa ye ne to yen ne ko baaradi la ba somalu t'i ɲɛsira dɔn